association anga bɛɛ mayala anga bɛɛ gali anga bɛɛ gali badara nana ni mirina ye kanga bɛɛ mayala anga bɛɛ mayala anga molodi nyoma anga do dagelen fɛ anga bo dagelen fɛ siya ko tɛ tabolo ko tɛ dinɛ ko tɛ kanga bɛɛ mayala fɔlɔ yani ka kɛ ladatigi ye i bi fɔlɔ maya de la yani ka kɛ dinɛtigi ye i bi fɔlɔ maya de la an ka molodi ɲɔgɔn ma ka sabali o mana kɛ sigi bɛ jancɛ farafarali tɛ nafa ɲa badara ale i miirina ɲɛna kɔnɔkuru jɛlen bɛ bi fɔ ali n'o tɛ kira kɛnɛ na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maya in na maa si kana to kɔ maya in na badara miirina an ka kɛ kelen ye